Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na, tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo, o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de don. Sɛbɛnwari 4,400,000 ani 100,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛnwari 4,400,000 ani 100,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier titre foncier walima permis d'occuper de don i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro WhatsApp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ninkanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi ye juma ye septembre kalo tile fɔlɔ san 2023 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la kunnafoni min nabɔ sigi k'an makɔnɔ an ka jabarani ale sanfɛ mali kunnafoni .net ka taa se mali kunnafoni show ma ale kunnafoni waati sere ne foli belebeleba an b'a ta ni ka di an ka tungarange minnu bɛ Gabon ni wagati in na an bɛ foli ni ka o las'u ma Burkina Faso, Niger, Senegal, Congo Brazzaville, RDC, France ka taga se Amérique ma an bɛ aw fo tanti foli min na n'Ala sɔnna ma don n'a nataw la an bɛ foli tɔ ni ka olu lase aw ma kunnafoni ale waati seleni ayo bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye kunu utukalo tile 31 san 2023 ale ye Burkina Faso kaw ka wasadenw ni ka ulu bisimila a ka palais o kɔnɔna la kabini utukalo tile 27 san 2023 ulu kɔni bɛ an ka jamana o kɔnɔna la min ni u kɔni nana ka na ɲɛɲini kɛ wasabulon ale taabolo ulu la. Kabini kunu bɔlɔlɔsiraw fɛ ŋunuŋunukanw kɔni y'a yira k'a fɔ ko CEDEAO ko k'a bɛ kalo 9 ni ka o de di Niger jamana o ma u ka fanga ni ka o segiso CEDEAO kɔni ale ye sɛbɛnfura bɔ ni k'a yira k'a fɔ ko kuma kɔni tɛ tiɲɛ kuma ye ko olu bɛ u kumakan kan ni o de ye k'a fɔ ko finitigilaka ninnu k'olu kɔni ka fanga ni ka ale lasigi Mohamed Bazoum ma teliya la. Norvège jamana marabagaw olu y'a yira k'a fɔ ko olu ka lasigiso min bɛ anw ka jamana o kɔnɔna la k'u bɛna o datugu san 2023 o bantɔ in na. MINUSMA ale bɛ k'a ka minɛnw cɛ dɔɔni ka bɔ anw ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ mɛnakakaw ta o kɛra utukalo tile 25 san 2023 min n'u y'a yira k'a fɔ ko u kɔni bɛna u ka layidu ni ka o timɛ k'a yira k'a fɔ ko décembre kalo tile 31 nata in kɔni b'a sɔrɔ u y'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ anw ka jamana o kɔnɔna la. Bankasikaw ulu fɛ nɔ bingani wale min ni a kɛra bankasi dugu o la kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Kumudu dugu o la n'a kɛra utukalo tile 29 sufɛ ka dugu jɛ utukalo tile 30 sɔgɔmadafɛla o la san 2023 maa kelen min kɔni tun b'a a la ni ale tun jogina ale kɔni an dabama ka wele kɔni sera ale ma utukalo tile 31 san 2023 a kɛra Somino Dolo lapitaniso la Moptikaw ulu fɛ nɔ n'ale yɛrɛ kɔni tun bɛ furakɛli la yen nɔ k'aw hakili jigin k'a fɔ ko maa mana fɛtigila kodɔn Mali dɔw de kɔni bingani wale ta ka u ka dugu ni ka o sɛgɛrɛ. Lakanabaliya ale bɛ ka sinsin kosɛbɛ an ka camancɛ bolo yan fanfɛlaw olu o la fɛn min ye Yusuf Angoiba ye ni ale kɔni ye Jaweli maire ye Jaweli ale bɛ Douanza marabolo o la ale ye weleweleda ni ka o ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma k'u ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa bingani wale min ni a bɛ ka taga dugulamaw sɛgɛrɛ dan bɛ se ka sigi o la cogo min na ani u bɛ ka mugujugu min ni ka o da maaw ɲɛsira la o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bali. An bɛ
amita ko kan kibarula amita Gabon kaw ka jamana o konona la dogulen te machila ka fo ko dan koni sigira Gabon jamana nyama ale ka fanga la fintigila kaw ulu fe kunu utukalo kile bisaba ni kile samba flani muga ani saba Conseil de paix et de sécurité de l'Union africaine ulu koni Gabon ka jamana ni ka o nyongiru u ka bara bela jina fo ka ta fo ko fanga ale segina so ameta Burkina Faso ka ulu fe no kunu utukalo kile bisaba ni kile samba flani muga ani saba u ka chama fanga jamana nyama ni o ye capitaine na Ibrahima Traoré ale ni rusikaw ka cidon koni nyogon kuma nyogon ya kile la fana to o koni duna wakati mina o ciden yere Yunuswa Beg Eva Grurovi u koni ka kuma nyogon bulla fen chama o ka kerankerana sa femiye Burkina Faso jamana nyama koni ale kon tun takara rusikaw ka jamana o konna la kerankerana sa Saint-Petersbourg ni akera Urusun Afrika some o konona yo kuma falen ni ka o ke o sirafe kuma chama o temena ni jamana fulanu ni nyogonche Mali kuna foni jabaran la jabaw ni kuna fonde malwali tumi ambulo ko rabbi juma do yana ni ka daw kelengel la bela jelen kuloka aw ni ci aw ka kuluma jola akilla aw ye famele chama ni ka o soro anga bi kuna fona tunga lafiya di aw nga kuna foni ale ju ko ramadondo bay ni wakati na aw mo ko munu margo be terena tereme tunga lafiya mo bulu bana woro ni ka feno teren kelengel la bela jeli titre foncier de 15 sur 20 ibise ka do ko don sara kalo ero war ke me duruni bi olovla ani sababu be kalo tan ani flama walma kalo tan shen kad e mami faneza ero war ke me sabani bichegi ani fla ibe odebo ni kla teren sara la teren papier alibike ita tere sefa wari million nani ani wakeme ala ka juma timbe ko nyumandi nini au kilengin la bela jelema